Ah, mon ami, l'homme n'est rien. Ah, Je ouais. te dis que l'homme n'est rien. Ouais. Et voilà, on est déjà dans une situation forte dans là. Hein? Mais quand la fille en Libye, ni demsen clara kalana do barata wadam. Ouais. Tu choisis ton travail. Mais je vais te dire le plus important. Aux États-Unis, voilà service de Benobi, ça regarde sur le drone. 30 fois ça. Voilà. Il est sur le oui, ça va voir ta dit mon ami. Mais tu non la malla. Ne va que premier, Ah ben ala cha. Ay ni ne ko ni ba do ne be ke premier be ke déjà. Mais pourquoi ça va sur le là te glan. Ça dit glan hein. Souplesse signifie à bana you know. Je te dis c'est tellement confortable. Il faut dormir seulement. Nous on va dormir là. Non, mon fille. Ben ala cha ni na na malle. Ni ne ma ke premier abi. Alors eh abna fo na nyano bawla de nyana ka kana. Aha. Abo. Como an fene ka mo ngacha. abisega ke. Sege. on nyano tunela E ba an toro don tout. Vrani flow No, aba. Non, abandon. Mais ante anyana masika sige done e ba don. Ha? aglite e jabagene toko fuila Kene. Jaba kenere no. Allahu akbar. Eh! Chemu bone jigini kan. Mais jaba kene. Il a changé de. Ci yela marade. Et puis sécurité de fina babulu. Cigarette va te ko yaro. algono kuleni toko sa munera Mais ningara to balbon ko de. Non, jaba kene. Non, c'est ma kera fuma et wala il changera. Il changera. C'est le million de cigarettes fena ibulu. Imaya. Ah, c'est la vie. C'est comment Mais tu sais pas que c'est mauvais, il t'a donné cigarette Imaya. ami baro nya ba abna fa be nya ko sisani. Ya. albe to sa na yin na bodo nyere sete quoi mais de gundo ra tundu nan dafe sinon era kumene don wakati na bodo nere kunte ta Non, il n'était pas, il m'a une dabal banila. O de la ntabari bano. ne kume infirmerie état de ga mobile boule C'était Ouais, infirmier d'état. infirmier d'état. A kun fɔra an ye ko c'était un médecin sans frontières. Ouais. O kun fɔra an ye quoi. Ouais. Mais bo baara la, bo o baara ko nun bɛ cogo di? bon tu vois ne kun infirmerie mo ga chauffeur di mo ga mobile de boule un jour nuit nyana minina quoi donc mobile sera blanier ga donner tout là donc du temps mobile petchena nana baro la u ye lasigi u conseil fɛnw di yan pour que a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana sɔrɔ quoi Ouais. tilala a mobili kura wɛrɛ di yan tuguni après une semaine encore u tila ka taa chogu kɛ n'o mobili ye donc enfin u ye n ka dossier yɛrɛ signé siɲɛ kelen ka di yan k'u ye n bila ka bɔ baara la bon dusu kasi yɛrɛ de bɛ n kan sisan Non, Javakane ni manye. Ni manye, mais mena mon fille. Plus intelligent que nous, tu mères. Il qui quoi nanaye, il veut ça wallahi. o fana kuma wɛrɛ dɛ fara Ay, c'est-à-dire, e ga situation in fɔ cogo mun na ni tɛ fa yɛrɛ ni tɛ fa i tɛ nin fɛn na sugu ninnu kɛ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ e de y'o ko o mobili kuma bɛ ka fɔlɔ i ka fɛn cɛ kun ye dulɔmina de yan O tuma ye mun fɔ tiɲɛ de don. mais tiɲɛ de don sa ni action kelen de ne dɔɔnin yɛrɛ tɛ sɔrɔ walayi Donc e bɛ mobili kɔnɔ mobile de travail e kun bɛ e kun falen. a b'o de kɛ a bɛn n'ala cɛ En matière de l'oncologie, de l'alcool. Ayi b'a dɔn n ka cɛ ye premier de ne tɛ cɛ bila a kan parce que ale filɛ de i b'a dɔn Mali in kɔnɔ jamana in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ dulɔ enseignement kun bɛ kɛ école la mais i b'a dɔn nin kun bɛ kɛ maître a doctorat bɛ d'a ma professorat bɛ d'a ma. petit mais i b'a dɔn kumana dɔrɔn a ye action fɛ i b'a fɔ a kɛra a ɲɛna de quoi A bɛ i b'a dɔn c'est un pro i b'a dɔn a bɛ dulɔ dɔn toro. petit y'a essayé k'a bɛ kɔdi don ko la i y'a ye k'ale ɲɛnamini na ko mobili ye sira bila ko ka taa bin n'ale fɛn maa bɛ se ka ɲɛnamini i yɛrɛ ma ten yan Non. ni jeliko dɛsɛ t'i la tension t'i la i denmisɛnnin tɔ tension yɛrɛ t'i la Ou bien ni fɛn dɔ m'i bɔ i yɛrɛ la. a fɔ mais i b'a dɔn a bɛ ko dɔ kɛ ça c'est pas bon nin man ɲi a bɛɛ ni ala cɛ fɛn dɔ de don quoi a kana don a da fɛ e bɛ jamana ka baara de la et puis fɛnɛ fɛn minnu b'i kun mɔgɔw ni de b'i kun quoi hali ni mɔgɔw ni t'i kun furaw de b'i kun e bɛ se ka t'i fa cogo di ka tila k'o ko nasugu kɛ e t'a dɔn ko nin man ɲi yan
Vraiment. Al ni b'i fa sa i k'i fa o y'a sɔrɔ i bɛ repos la mais baara yɛrɛ kɔnɔna la e b'i fa ka baara kɛ a man ɲi dulɔ ye fɛn dɔ a tɛ sɔn o ma han non bon jamana i bɛ jamana ka baara de la mais fɛn dɔ bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a bɛɛ n'a la cɛ non i y'a dɔn ne ni a ka dulɔko sens la han non ne de bɛ n terikɛ dɔ a ka dulɔko tɛ kulonkɛ a yɛrɛ t'a fɔ ko dulɔ ma ayi quoi mais n'a y'a fɔ k'e ka dulɔ ayi wagati ye e ka baara kɛ wagati ye c'est o ka kan k'o ye de tu vois bon nous on n'a pas à lui critiquer ouais à lui critiquer bon bi bɛ niveau la dɛ ça va quand même Ouais, ça va. ah d'accord Bon, il y a un au coffre, il y a Christine de Nini quoi. Christine ah Ouais, parce que nga bara tienne. ouais Ne na lera cousin donc me baroro kilina quoi. ouais Donc il y a mais 2 ans après quand les rekera baroro chef. ah Christine cousin yɛrɛ Voilà, les cousins rekera nga baroro chef. wow Je pense que ni sera Christine yenya là. Ouais. C'est un problème dont il y a fait absolument demain. Ouais. Pour regarder un dossier là de tout. ouais Sinon depuis ne rendem na la net aro atara fond. mais n y'a kun bɛ ka so e muso tɛ bon e kɔni ma dɔn Flo wari ye fɛn dɔ ye ah ah bon tɛ Christine yɔrɔ fa ye n'i kɔni bɛ Christine ɲini i bɛ to ka taa karamɔgɔ ka du kɔnɔ dɛ Christine a bɛ to ka taa a terimuso bɛ yen Dili bɛ yen Bien fait. awɔ n'i sera karamɔgɔ ka du kɔnɔ non bon n'i kɔni ma pressé bon a ka ca Ala fɛ i ni Christine ɲɛ bɛ bɛn Eh, m'a pressé. awɔ Mais ta karamɔgɔ fait pour une grâce à Christine. Awɔ. Un problème d'o gérer. awɔ Ah, quand même a là. ko jaba kɛnɛ i b'a dɔn nin kɔni ne dabali de bɛ ban nin na a bɛɛ n'Ala tiɲɛ cɛ tɛ foyi ye koyi ah ne t'a dɔn Christine kɛra nin fɛ cogo min na wa ne y'a dɔn wari de b'a kun e ma ye wari banna Christine taara cɛjugu den b'a bɛɛ n'Ala cɛ e ma ye détournement di ne t'a dɔn ni Christine bɛ se ka ban na cogo di ne kuma ne fiya ni wari ko tɛ Christine bɛ se ka ni ta cogo di k'an to yen ni maa ni cɛ o wari ko ninnu bɛɛ to yen nɔ sa o wari ko ninnu bɛɛ to yen i b'a dɔn c'est à dire dans la vie fɛn dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ Ala de ka baara di nin ma baara min na a bɛ sara ta kalo la et puis c'est pas une petite somme hein e b'o sara ta e bɛ kulonkɛ k'o la tu négliges ça tu pars boire à l'heure du travail alors que dɔw bɛ ka ɲini u tɛ dɔw bɛ ka baara ɲini u tɛ k'a sɔrɔ e ka baara kɛ wagati la i bɛ kulonkɛ kɛ i bɛ i bɛ kulonkɛ k'o la hali a bɛ ka promener cigarette b'a bolo i b'a dɔn o jo b'a la tu vois il faut savoir se cacher pour faire certaines choses Bilahi. pour respecter son image et l'image de son service ya hein Ala cɛ Ala k'an kisi ni mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ nin ne mana miiri ninnu dɔw ka baara sɔrɔ n'u ka wari sɔrɔ ninnu na ne bɛ décourager Ala ka bɔ yan an ka taa quoi walayi ça me décourage quoi i b'a An dɔn dusu bɛɛ pays de jamana b'a in ko dɔ bɛ mɔgɔ décourager de quoi ceux qui travaillent ne gagnent rien hein c'est-à-dire il y en a qui veulent la facilité comment est-ce que tu peux unir e bɛ se ka plaisir ni baara fila cɛ cogo di bon nin sugu i b'a dɔn ni bureau dira ma a bɛ taa ni musomaninw ya jɔn hali ni baara dira nin ma tuguni n kalela Ala la a bɛ tila a la mais i b'a dɔn trahison bɛ kɛ mɔgɔ dɔw la i b'a dɔn a dɔw ta tɛ gansan ye dusu dɔ bɛ ka bɔ Christine t'a la Christine den ne t'a dun Allô? Allô? John Edo? John? Ah! Ne bolo no kwe. Ne te so. Ayi, ne bolo no. Ah! Bon, akon aka jugun doni me otumala kum natana ko kan ko ka fraki. Mais ne compte so. Mais ibe wele ke so hein. Ibe tan fatim nunu dola gelen wele. Ya mea. Awo so ngapsare suno aka jugun don yere na ka sa. Awo merci beaucoup. Awo ibe wele ke so. Nyame. Jila mami wata. Ibura bituguni ku. Kana gele ka ku. Ah jila mami wata. Ni ye dro o jila mami wata. Ibura ka ni jo gele ka bi fana. Niku. Ibe mu yine ka jamane ngono. Ne ka jamane ngono. E jele do. Way nu ngala cheken. Niku. Ne ka jamane ngono. Ibe mu yine ka jamane ngono ya. Badara. Ema fone president Musuria. Ne ka jamana kono ne ba de fle chuko mina ni ye tota no mo bara ka girega woni ka jamana wono che gono ka cha wa o mane ye dro o bi girega jo
imina nga jamana kono do imunu bla nyona Aïssa Badara ne e kele ne muso ye ne président muso de tere muso ya bo nga jamana ngono ni yere nyebela e tisu masila ni warte mi nguna o ekele bo nga jamana ngono ni yebela o bi taki shiga yala o fana manine ima nga jamana ngono ayo e ma fo ne ga sanfɛ gidron bana ne be fure ma ne ko de kono o ni ma famu e ko chogodi i ga sanfɛ gidron ayi e ma famu e ka saka wo ni ga sanfɛ gidron bana an ga maraji tina kɛ ayi ma ko ne ko mina ke président muso de ya awo ko président muso wa saka ngame président muso oh nyame o sanire beta ni mine ke président muso o ko min na sabe gitron o mina da no dali bana watimna am korate shike we walgile akadi sugu jalen bɛ bi sisan kan fini kalanta bɛɛ bɛ ka dɔgɔya ne yɛrɛ hɛrɛ ana ke sabe di o kariya o sambo o savela o sabe gitron no bana watimna am oke ya famu o ire mina tamin mina ta bɔ dili la ni mina ta dili fe o san akamani fe min ngadi ne sa ngani ni chewere ko ni jole fiyo ni cho jole ni ga jamana ngono komi yire ko ye président muso mbo kuchi ne kele ne ta ne te mo shi ta ne ke o wala abana mina ta dili fe o kanata ibi ta dili fe igana na faga ke de na faga man ne ni ga dugi ngono de yame ichija kana to na faga ma fiyo yame ye président muso de ni na faga ko dro ni zuro président muso a jele do wa nungala kai o uba fo fana no hatina warda manga wardu kuran dai me be femna abikla tun ngo banga na mfini yetu ya kuma gacha no sugu bila me kak dawli bismillah krisini fiye ko le me yi banga na no ni jotte be sigaro de akolo emtram ni ko te sa Shey ta bisiri ta kala bine abine fo kise do bi bolo bide ni fu ma me tara yoro bine yoro man me soro tara bi jaf da wala ko point donc mo ko be ke tele soro te ay sanju tala sa cheji bolo churi chala kidisini e ga bi ta kai o ne dale mbola fe ite nyoko te bo yere ko kise be mbolo bi kise be mbolo ni ya ko paka tesaka na ngani blind fo bolo ni bregi nyeshima dawli dili ko bama no bafo ko kuma me bali wallahi tebe awo chen ko mana me to dunu la bisa awo re chen ni persera drone baje e ko kuma mu no fe dili ni ya me ko dunu goloba na farata tabla abla to wo chen ne zana ba ida wono bile me kisi tele san kulubi ka nyi ka tele kan point sa kana precisa nana kama dili ga chere ne wole bi ta do abega sari wa we anyeba melega uri na tola ka ni mele krisini we ga check me te sabali krisini ki siguro ke lo check me ebe check gando jaba gano muni jaba ira ne te kini ko jaba kene wa jaba gano wole bi oy wole ka mu fui dili ya suru jaba gano le wole jaba gano be ka kuoro to ina fo mso wa goro andere bulu wa anyebe melega uri na tola la jawde kum egele bala jaba gano kumbe barani awo akumbe agence barani ay barani na mamso awo awo ono cousin uma barani no cousin de kunya chefe pof oh krisini cousin mo se fi ete barala to fo kana sa madabla de ay kuma sa to fo sa mu akara to di jaba gano ya barache na bisa fla jaba kene ka bara bay na chi mi bara man bay dile mo gon fin yere de biere ka mo goy daro hutala anu bulo na wu te se ga ge fensa ani ata bla wari mine ngono adu ba ni re kuma da jaba kene ka daro hutayna yima dal jaba gana be waro so abda be do ta chi kuy agence be mobile kuma bu akara follow do tula kata flana sidange no nyere bula sengar la ne ku ngala de la sengar subhana le kanu fo sai de faru kanu fo sai de fate
Kristina kete bila lahara kono koy ko ni akemele wallahi tara bire kene tigil dili o da be muso hake de muso hake bay ko aya mo fo yala fo amada ka shi do ramade abta ngi nyongir ne Kristina ni tay Kristina alay la minchi akane dili wole wa kana ne dili pe yanka ni misara bila me kuma do nukuru ade alay ha danjiye kono kuma intuba kula le me dronga ko la kana kala ni misara dili o do fami ni ale suma bonde subebo dili tella me wa abikla ka fotu ni danga de ko ke bali na fole bali fatande amta ni joma to ko ko zenga limuru cham ni ya ci gera danga bi ni nyati fa shuka wule cheba kona ka mona do ele ka taiga kletu ma foke ba ni de minena dom na se kuma ye de minena wolo tinga galene kalo kono to nyake turgi to wala didi kana de minena man masumale kata na ko seba ya kata da somo ko fanta de numa werte se kan de na ale mutaro ko bibe se koy biya warba ayo wadu bisa don to ata de che ni ko mo ale ko diga watu metu asara be ala bu wala asara de ala bolo zeno no de fo aba yare de an tera nunu pe to ko mina fem ha nunu ba unyela sa ufla be danga de plan ba unyela nde danga de fle ni saraka de an musu ni manu da kuba kele brise watata o fene do wa ay mum digira na fe ko ma jina le papi minene na hafi cheba ko nyi jimai kana ni cheba ko nyi boni no fe ha kisini ira ta kana hinala cheba ko te hine fe hinala jaba kana ba da du ma ne da ke be hinenna wallahi ba dile ba nyina mo ko wolo de ne minena na diga ko bi yere bulu dili ka papi minena ko nga hinola hinala ni jaba kana mani munu mane krisini sengo ka de ne ko ada o te kana so aso wa mo be de ne la na mu ne fon nyena ni ja woro nda asai ere nyeta sun tugula ali kiri ku ga janai ne kon te do ni krisini jaba kana ne di musede fi ano nyanya matere abe kana abiela tugune kata abi ni kusinga limoro ga dumbe sa to so abi sa to so tandi jaba kana makani kuma dama ne kon ni kira ne ha ne ba ni no ai de ale man fonere ne kuzene ni kuma fonene biya ka sura kane wele ya famare ni rekuntado ni age to gomna sitana do galonu marchi ga kalare kana tanda mare me muni ful la ka saynyena hey dili jaba kene bikana kum wallahi jaba kene bikana kana fumbia ne tuma buna ba ko tiya hey abna sura yan hage ka jugu mani fanga ke mani barani matere Allahumma nse Johnny do dili e mane doni ni do ne fa mbom dili e mane do mun ne mi do sa na mo bla kuma la sa mi don e bomi ko ko tani afi ngo chitene la dia anila kanya sanila kanya e mane do nyere la ne nyera batilare nyamatala le do ni nyamatala ko no nyama be kene meta nyamata so ne ti do ne ko bi ami ngata ri ne kuna me dai me ni ane fa wallahi ne mi do nyena ko itila ko na clip la me ka fu yoro ke ne ro mase ko don blen quoi en fait jaba yana ruru subhanallah ko mu jaba yana ruru o mu besa ne mana ife dore la iterim so kibara Kristin chene ni Kristin che ko ate sankele ndon bo san ne ni Kristin che nyena rela wati le bandura na ne peno kale ye barado suro ka beta barake yoro on ko tamba tabulu sa ka be oborala al téléphone ne Kristin te nyon so téléphone na pardon dili adu frone ko Kristin sorora e fe e ko ken Kristin ata sa nga ndaro don ata na soro e fe ata ne ti Kristin yoro don ne fa ifele sa e jaba kene en fait hein itu kuma iterim so fe ka fa na téléphone di bolo ko ko amune kwai ko tiere la ko nim saraka ya famala kama ala jaba kene ke fem auto do tembi wallahi auto do yo kono wu kele fitiri wala safne ta wulu auto do yo ha imo do Kristin ima Kristin fa ya shuru ni ebe ta appartement ta Kristin bloko no ko yitai ije bo sara ko la bo ta Kristin to wo sa to di o ba sara da je ka te fere ka te foike ka Kristin to ko na ko su ga Kristin gen je ko te miri da je ko te kashi de e ta lo ko bibesi ale dili amo beto esa e kon baro juste di bonne di segati on a tsate ik me to ka soge ne ba fera kuma Kristin fe aga ya famala kama na den kodu mna papi dama program foi to la ngamugo bala aga nga chido de ken
mɔgɔ dɔw tɛ miiri sa n y'a mɛn n bɛna kuma n'a ye o bɛ diya n toro parce que n ka baara tiɲɛna sisan bon k'o baara remplacé mɔgɔ si se k'o kɛ ni kirisi in tɛ bon a dun ka di ne i k'a deli ala n'a kira kama a ka yafa n ma n'i y'o kɛ a bɛ sɔn ka diya n ye dɛ Dili ne kɔni bɛ seko kɛ dɛ ni n'a ye ɲɔgɔnna sɔrɔ san min na n b'a fɔ a ɲɛna a kana kɛ sanko ye den la ne ko karamɔgɔ bɛ yen da i t'a ka yɔrɔ lajɛ taa ka yɔrɔ lajɛ i tɛ foyi kalama karamɔgɔ karamɔgɔ ko la fari ka na i tɛ foyi kalama karamɔgɔ ko la kɔnɔ wo kelen Allah balanço. Anterepa. Ama Somogɔw don. baasi foyi tɛ. Kɔri baasi foyi tɛ yen. Ama Se. ne ko karamɔgɔ bɛ se dun. Karamɔgɔ bɔra dɛ. Ka bɔ. Karamɔgɔ taara denwuliyɔrɔ la depuis sɔgɔma a ma segin fɔlɔ. A ti mɛn tuguni. Fitiri kɔni sera mais a m'an tɛ ka fitiri seli kɛnɛma a bɛ na. K'i jɔ n ka sɛsi d'i ma i k'i sigi. A bɛ bɛn. I bɛ se k'a kɔnɔ ne kɔni bɛna bɔ kɛnɛ ma ne bɛna taa ci la. Baasi tɛ. N'a tɛ k'i ma basi i b'a kɔnɔ. Salam alaikum. Allah. Jabagane. Allahu akbar sigi. Mu ye sɔrɔ tan k'i lahala falen tan. Karamɔgɔ a ti faamu. Me se ta kana. Ba. Jabagane. Subhanallah. Ala kana tunu ɲɔgɔn na. Amina. I ni fama. O kɛra minɛ. Kɔri baasi tɛ. Basi tɛ n na koyi. Alhamdulillah. Allahu akbar. Jabagane. I ɲɛ yɛrɛ couleur bɛ cogoya min na ne ma foyi faamu. O kuma mun b'i la de? Karamɔgɔ. San ne yɛrɛ ka ko bɛɛ de bɛ ka tiɲɛ. Ne tɛ ka foyi de faamuya a la. I y'a san fila. Ne ka baara tiɲɛna ne bɛ baara ɲini na. N tɛ ka baara fana sɔrɔ. Subhanallah. Ka baara tiɲɛ cogo di? Mun donn'i ma? Mun y'i sɔrɔ? N tun bɛ dɔkitɛriso baara min na. Tun b'u ka mobili de boli. Don dɔ su n nana ɲɛnamini ka n to volant na. Mobili ye sira fara ne ka don tu la. Ka mobili bɛɛ tiɲɛ. I yɛrɛ ma bana kɔni? Ayi foyi ma kɛ n na. O kɔfɛ u nana n sigi ka n ladi ka mobili wɛrɛ di yan. A ma tɛmɛ semaine kelen ɲɔgɔn kan tuguni n tila ka choc kɛ ne ye. Non, o ye kɔni u bɛ fɛ ka fiɲɛ bila i ka mɔgɔya la dɔrɔn. U y'i bon de. Wallahi u y'i bon de. Ne y'o fɔ o mɔgɔninfin n'i sera âge dɔ la kɔni i kan ka to k'i ko fura la. U ye bon de tantɔn. Ne y'a f'i ye adamadenya yɛrɛ la. Adamaden cɛbakɔrɔ i farikolo fura dɔ kan ka k'a la. Bari a ka nin baara ninnu juguya ka bon. A juguya ka bon. Ni m'i sigi ka ɲɛ dɔrɔn u bɛ taa n'i ye de. Ne y'a fɔ a fana tɛ sɔn karamɔgɔ kuma ma nka aw ka na an ka to ka furaw dɔ ma o k'aw ko filaw y'i bon. Karamɔgɔ. U y'i bon de a ka haramu. Ne bɛ n ta kun dɔn. Bonni tɛ. A ju yɛrɛ min ye ne b'o dɔn. Nka ne nakun ye min yɛrɛ ye. O ye ka kirisi de ɲini ka di yan. Ka jɔn ɲini ka d'e ma? Kirisi. Kirisano wa? Awɔ. Kirisano kelen. Kirisano kelen. Ni sera ka kirisano lasigi ka kuma fɛ. A bɛ ne ka ko la. E comme i den ba de ma kirisano? Awɔ. Ka kuma o fɛ? Awɔ. Kirisano ye mun ye? Ne ni kirisano farala ɲɔgɔn na. A bɛ waati jan bɔ. N ka baara sɔrɔ problème. Ale de bɛ se k'o ɲɛnabɔ ne ye. Comme aw ye karamɔgɔ ye. Ni e kun sera k'a wele sisan k'a lasigi k'a ladi ka ala ta fɔ a ye. Lala a kunna segin. Pour que ne bɛ se ka ɲɔgɔn faamu. Ne ka kirisano lasigi ka a fɔ a ye ani jabakɛnɛ farala a ka segin ka taa jabakɛnɛ fɛ yen o ka bɛn maaya la o ka ɲɔgɔn faamuya o tɛ wa? O don. E kun y'a furu wa? E kɔni kun ma furu dɛ jabakɛnɛ? Ne kun ma furu. E kun ma furu a kun ta kɔni kun ye furukurunin ye a ye ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn bila so dɔ kɔnɔ e kun den a komi a kɛra denko ni fɛnw ye jabakɛnɛ i b'a dɔn buni adamadenya la
n'a fɔri a to wallahi ne lama kɔrɔbaw b'a fɔ ko a to cɛ ni ma to e na sa joona a to cɛ ni ma to e na sa joona e ta bɛ ɲini ka ko ye dɛ wallahi n'a fɔra adamaden a y'a to a to sabali dɔrɔn sabali kɔrɔ ka di wallahi e k'e to e ka mobili boli in na a ka haramu e se jamana in kɔnɔ a fɛn bɛ fɛn e ma min kɛ e dɔnni ŋa bɛ la koyi e dɔnni ŋa bɛ la dɛ bon o yɛrɛ tɛ problème ye c'est-à-dire kirisano ka ko filɛ nin kirisano mara man di kirisano mara man nɔgɔn n'a fɔra o ye ko n'aw bɛ ko kɛ n'a b'a ko k'aw ka ko kɛ ɲɔgɔn woloma ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de don Jabakɛnɛ wari tun bɛ kun waati min na e tun bɛ n'a fɔ ne yɛrɛ ko ne ka taa kirisano nɛgɛnɛ ko e n'o ka ɲɔgɔn faamu e de la k'o fɔ ne ye bari wari b'i kun sa olu ko tɛmɛna olu ko tɛmɛna an ka ɲina olu bɛɛ kɔ baasi tɛ ne kɔni bɛ na n se kɛ nka n bɛ na min f'i ye mɔgɔ n'i b'a dɔn i bɛna jɛ kɛ surtout e yɛrɛ bɔra village de la n'i y'a dɔn i bɔra village la n'i nana n'i bɛ ka dɔɔni sɔrɔ a essayer ka muso dɔ furu a essayer ka village kɔnɔ muso dɔ furu i bɛ se k'i hakilinata don min na min bɛ se k'i faamuya e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kirisi tɛ pɔnsiri ye o e b'o dɔn pɛrɛ kirisi nin ka kalo kelen tulu sɔngɔ n'o bɛ bɛn e ka kalo saba kalo sara ma manifin i golo tɛ se yɔrɔ o yɔrɔ kana sama ka taa suna bɛ fa e tilala ka t'o ta ka t'o bila so belebeleba dɔ kɔnɔna la o ma kɛ wa o so belebeleba i bɛ k'o sara kalo la ne ko e tun b'i ka entretien mun da kirisi nin kan e y'o da e fa n'i ba kan yɛrɛ i bangebaaw b'i wolo k'i bila diɲɛ u bɛ kɔrɔbaya i tɛ ka se k'u fɛɛrɛ bɔ o bɛɛ dangaw bɛɛ sen b'a la o parce que manifin n'i sera âge dɔ la i kan k'i fa n'i ba ta olu bɛɛ dangaw b'a la nka e ɲinɛn'o kɔ ka n'i ta kɛ nbɛndiya ye muso ka di i ye n diya a ye ma to a ja ɲɛ la ko hali n'i ye bala minɛ sisan i bɛ ɲɛnamini a ma kɛ kara ye wa baasi tɛ n bɛna kuma fɛ n'i y'o kɛ o bɛ diya n ye n bɛna n se kɛ parce que i b'a dɔn buna hadamadenya la ala yɛrɛ ko k'aw ka ɲɛ ɲɔgɔn ma a y'a don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ o ye tiɲɛ baasi tɛ n bɛna n se kɛ n bɛna essayer ka dɔ k'a ko la n bɛ sira ɲini i bɛ fɛ ka boli wa Jabakɛnɛ e kun nakun ye o bɛ ye ne kun nakun ye de baasi tɛ sinon n bɛ min f'i ye jamana in kɔnɔ i bɛrɛma ta dɔrɔn ba alhamdulillah i ɲɛ bɛ diɲɛlatigɛ sɔgɔmada caman ye dɛ diɲɛlatigɛ sɔgɔmada caman ye Jabakɛnɛ tun bɛ bɔ yan waati min na n ko e ni ne de tun bɛ concurrence la kirisini ko fanfɛla la e m'a tigɛ ne la ka taa n'a ye wa fo ka taa kɔnɔ kelen wala la wow n nana o balifu bin ne kan yan ni ala ni kira cɛ Jabataraden de y'a kala cogo kelen fiyɛ kun ni ala n'a kira cɛ sisan sa ko ne ka kuma e fɛ ne ma kɛ dangaden ye sa wa walima e fɛ tisi ne la de ne e ɲininka dɔrɔn e fɛ ne wolola ka bila yan dɔrɔn aw ka problème bɛɛ de ye résoluli la wa e ni kirisani ye ɲɔgɔn ta e ɲɔgɔn bila ne bɔra kalama wa i ye kɔnɔ da la ka tila ka taa n'a den ye ne bɔra o kalama wa e ka nin lajɛ e ni ala cɛ kirisani ko wagati yan nɔ cɛ dama min ye bɔgɔ tigɛ a nɔfɛ ne kun b'a la Jibiri kun b'a la Bɔkari Suruni kun b'a la Bataraden de taara n'a ye parce que wari tun b'i kun a waati i taara n'a ye parce que e tun bɛ to ka wari d'a ma muso fana filɛ bɛ cɛ nasuguya saba dɔrɔn de ka d'olu ye cɛ minnu bɛ nkalon tigɛ o ye cɛ minnu bɛ ka to k'u ci u ɲɛ la k'u bana ani cɛ minnu bɛ wari d'u ma wala e ta kun ma k'o ye wa ka to ka sɔn wari la dɔrɔn ale ɲinɛna n kɔ fo ka taa kɔnɔ ta ale yɛrɛ ye hakili sɔrɔ waati min na a y'a sɔrɔ a yɛlɛla i y'a ye wa sisan sa e n'o bɛ fara san 3 kɔnɔna la e n'o bɛ fara bɛ tila ka nin ɲɛ dɔn ne ɲɛ la ko ne ka taa kumaw fɛ k'aw ka bɛn a la ne ma kɛ dangaden ye wa yɔrɔ dusu bɛ e la a tɛ ne la bilahi dusu bɛ e la a tɛ ne la Bataraden sensurunin n'a ɲɛda ye ko ba tisolen b'u la n tɛ kuma a fɛ o ni n ye aw wele ka wajulu kɛ k'aw fila sigi ka to ka wajulu k'aw ye a tɛna ɲɔgɔn faamu wa mɔgɔ bɛ nin bɛɛ kɛ kuma ye wa Bataraden sensurunin o e bɔra nin ɲɔgɔn na cɛkɔrɔbatɔ dɛsɛra i muso la ne de bɛna taa kuma o fɛ ne yɛrɛ bɛ n ka furu la ne ta bɛ ka ɲagami n bolo ne bɛna taa mun f'e ta la
an tɔgɔ sɛri daba i yɛrɛ kunna jara fɛn min ne mɔlalen ma wallahi mɔlalen ma sinon n kan ka nin don e kule la dɛ ni ye nin yɛrɛ ye tan a bɛ juin yɛrɛ min billahi n'i ka ko tiɲɛna i bɛ t'i ta kɛ juin min ye ko ne ye bala minɛ k'e bɛ ɲɛnamini e ala cɛ n'i t'i juin min o bɛ kɛ wa han taa n ka den sen b'a bolo i ko wotoro pinɛ an tɔgɔ sɛri dafe